Shurifla filɛbaw an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka hɛrɛ a n'a ka nafa Alahu Taala k'o suru ani aw bɛɛ lajɛlen kan n badenw an bɛ Burukina tournée na ani an fa n'an ka cɛkɔrɔba ɲuman a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara tun ka déplacé la an karamɔgɔ kɔ yaasa ka se ka Burukinakaw k'u nisɔndiya cogo min na an bɛ quartier min na Burukina an bɛ an karamɔgɔ ɲininka la a b'o fɔ an ɲɛna n'Ala sɔnn'a ma question min bɛ anw bolo Burukina tournée na an karamɔgɔ nɔfɛ n'o de a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara an bɛna o tɛnku bɛɛ lajɛlen kunna bɛɛ bɛn'o mɛn sa an karamɔgɔ an bɛ yɔrɔ jumɛn na yan n'Ala sɔnn'a ma an bɛ yɔrɔ min na sisan o dugu le tɔgɔ bɛ wele ko Worodara n'Ala sɔnn'a ma Worodara Jamiyatul Ansar Dini bi Worodara yan fana wa cɛsiri min ka karamɔgɔ kanu Ala a n'a jati kama ɲininkali damadɔni bɛ yen an bɛn'o tɛnkuya ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ko nin ye jiri dɔ ye n'a y'a sɔrɔ ni jiri in turulen tɛ i fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a den dɔ bɛ i fɛ yen o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan nin ye fɛn dɔ de ye min kɛ bɛ ka dɔnnibaw kamana guwa ani ka kunfinw fana kamana guwa ye fɛn dɔ ye o ye fɛn jumɛn ɲininkali sabanan n'a laban nin ye duden dɔw ye n'u bɛ so kɔnɔ bɛɛ bɛ wele n'a tɔgɔ ye mais n'u wulila kɛnɛma bɛɛ bɛ taa tɔgɔ ma kelen kelen ka bɛɛ tɔgɔ wele nin ye duden dɔw de n'u bɛ so kɔnɔ bɛɛ bɛ wele ni tɔgɔ kelen de nka n'u bɔra kɛnɛma bɛɛ n'a damana tɔgɔ ni ɲininkali saba de bɛ yan Worodara n'a lamini ani an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara ka yamaruya kɔnɔna na n'a tɛmɛna min na mɔgɔw bɛna a lakale an ka tɛmɛ ni baara ye. Ne bɛ bi a tɔgɔ nin fɔlɔ ayi dɔ de bi sa an bɛ yɔrɔ jumɛn na yan an bɛ Worodara kɔnɔ Worodara kɔnɔ yɔrɔ Jamiyatul Ansar Dini ka ca kosɛbɛ an karamɔgɔ n'an fa n'an ka cɛkɔrɔba an b'a nɔfɛ tournée na o tournée kɔnɔna na anw fana tugula a nɔfɛ n'o de ye ka barika ɲini ka dugawu ɲini ka se k'aw fana nisɔndiya ni cogoya ye nin ye jiri dɔ de ye n'a y'a sɔrɔ ni jiri in turulen tɛ i fɛ yen a den dɔ bɛ sɔrɔ i fɛ yen jiri jumɛn ye. bon an k'o kɛ silamɛya ye. silamɛya silamɛya Ala k'o kɛcogo ɲuman nɔgɔya Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na bisimila bisimila i bɛna b'o la sisan a diyara n ye ka kadɔ min kɛ ne an b'a ye tiɲɛ yɛrɛ la n yɛrɛ y'a kanu n bɛna na Mali la i kama a diyara n ye dɛ i tɔgɔ di yan n tɔgɔ Musa Diko ka bɔ Sirifila TV la nin ye n denkɛ ye Mukutari Fanɛ n'u b'a wele ko Papu n ka patron don n denkɛ don ale fana bɛ nɔfɛ nin tournée in na ɲininkali dɔ bɛ n bolo kanu yɛrɛ hukumu kɔnɔna na k'a tɛnku i kunna n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma sisan o bɛ diya i ye na a bɛ diya n ye kosɛbɛ Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na merci an bɛ dugu jumɛn na Burukina an bɛ Worodara Worodara an karamɔgɔ a bisimila Worodarakaw fɛ k'a ka dugawu kɛ Worodara ye an b'a dɔn dugawu in bɛ jaabi ɲininkali dɔ bɛ n bolo k'a tɛnku i na n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma an karamɔgɔ bonya kosɔn ɲininkali in tɛ dɔwɛrɛ nin ye fɛn dɔ de ye a kɛn bɛ ka dɔnnibaw kamana guwa ani kunfinw fana o ye fɛn jumɛn o ye silamɛya ye silamɛya Ala k'o kɛcogo ɲuman nɔgɔya an ye Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na merci i ma foyi sɔrɔ Aja bisimila Aja salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatulah. An bɛ yɔrɔ jumɛn na Burukina yan an bɛ Worodara dugu kɔnɔ an bɛ Worodara dugu kɔnɔ ni an karamɔgɔ bisimilali Worodarakaw fɛ siɲɛ 3 an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sɛ caya an karamɔgɔ sen ka cuya ka dugawu kɛ Worodarakaw ye nin ye jiri dɔ ye n'a y'a sɔrɔ a turulen t'i fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a den b'i fɛ yen o ye jiri jumɛn ye. Amsar Amsar Dini ya Ala ka barika don Amsar Dini hali bi nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ nka an kɛn bɛ ka min k'a jaabi e ma s'o ma i ni baraji han merci n y'a dɔn basi kɔni t'i la. basi tɛ na foyi tɛ. an bɛ dugu jumɛn na yan. Worodara bɛ jamana jumɛn fɛ. Bobo fɛ. a bɛ Burukina fɛ anw b'a dɔn Burukina na an karamɔgɔ a y'a bisimila Worodarakaw an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka hɛrɛw jiri nin ye fɛn dɔ de ye an bolo a kɛn bɛ ka kunfinw kamana guwa ani dɔnnibaw o ye fɛn jumɛn ye. fɛn dɔ a bɛ ka mɔgɔw kana guwan o jogo de ye. jogo cogo di. parce que ni jogo ɲana ko bɛɛ bɛ ɲa. Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na merci. kɔri basi t'i la. basi foyi t'i la. an bɛ dugu jumɛn na yan. an bɛ Worodara. Worodarakaw cunga nana an karamɔgɔ nɔfɛ a diyala aw ye. wala a diyala kojugu a diyala kojugu. o tɛ baasi ye nin ye jiri dɔ de ye n'a y'a sɔrɔ ni jiri in turulen t'i fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen jiri jumɛn. n'a turulen t'i fɛ i bɛ taa sɔrɔ a den b'i fɛ o ye silamɛya de ye. silamɛya Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na merci. a tɛ. an tɛ. n y'a dɔn basi kɔni t'i la. Ala baraka la basi foyi tɛ.
an bɛ yɔrɔ jumɛn na yan an bɛ Worodaga yan Worodaga a bɛ Burukina fɛ Burukina burusi kɔnɔ dugu dɔ tɛ yan awɔ Worodalakaw cunga nana an karamɔgɔ nɔfɛ a jalaw ye a diyara an ye fo ka taa tɛmɛ a dan kan a jala an yɛrɛw ye nin ye jiri dɔ ye n'a turulen t'i fɛ i bɛ taa sɔrɔ a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen o jiri jumɛn a fɔcogo n ka mɛn i m'a faamu nin ye yirisun dɔ de ye ni yirisun turulen t'i fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a den de bɛ sɔrɔ i fɛ yen o yirisun jumɛn sisan o ye karamɔgɔ Ayidara ye karamɔgɔ Ayidara tiɲɛ don a tɔgɔ bɛ du dɔ kɔnɔ a yɛrɛ tɛ yen ala ka sini kɛnɛ da n'a ma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci baasi t'i la an bɛ yɔrɔ jumɛn na yan an bɛ Worodara le an bɛ Worodara Worodarakaw cunga nana an karamɔgɔ nɔfɛ kunfinw kamana gan ani dɔnnibaw bɛɛ o ye fɛn jumɛn ni o ye lɔnni le voilà dɔnni ala ka dɔnni d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci n balimaw nin y'an ka tako fɔlɔ ye Burukina Worodara ni aw bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn nin y'an ka tako fɔlɔ ye cunga na an karamɔgɔ nɔfɛ a ka tourner n'an badenw n'ala sɔnna a ma an bɛ taa dugu tɔw la n'a tigɛla min na an bɛɛ n'o lakali an bɛ an kanubaw n'an dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen fo Jalo an b'a fɔ musow jigin fo Bamakɔ yan an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn an ka tɛmɛ ni baara ye Moti Ba fana b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ Moti Ba bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ téléphone ni ordinateur ani PC dagabanaw fo ka taa se Orange ni Maltel ma a bɛ nin bɛɛ lajɛlen feere Moti Ba an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn badenw a k'an bɛn sɔɔni n'ala sɔnna a ma n'a tigɛla min na Bamakɔkaw aw na b'o kalama Surifila filɛbaw an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ Ala k'a ka hɛrɛ a n'a ka nɛɛma Ala k'o suru ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan badenw aw folen kɔ ka waliɲuman dɔn an kanubaa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli an'an ka waliɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ni y'aw ka émission ye aw ɲɛkɔrɔ émission min bɛ sigi aw ɲɛkɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen ni o de ye Tunkan ma nɔgɔn Tunkan ma nɔgɔn ye émission don min dabɔla yaasa ka se ka aw la faamuya ka fɛn na fɛn min n'o dɔnniya kun tununa aw la san caman ni ka t'o ɲini ko o kongo k'o bugurujɛ bɛɛ b'o la k'o da aw ma fufalaki ka sɔrɔ a ma fɛn bɔ ni émission in a hakilina ani maa min ka laɲini don o de y'an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye a Seyidi Shurif Usmani Madani Hayidara ale de ka hakilina ye ni émission ye yaasa pour que kokɔrɔ minnu dogola an na san caman ka se ka olu nafa k'o yira anw na badenw bi an bɛ Burukina ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn Bobo Julaso an bɛ yen an karamɔgɔ Shurif Usmani Madani Hayidara a nana visite min na Bobo Julaso a Jamiyatul Ansardini bi fan o fan olu bɛɛ lajɛlen bɔra k'an karamɔgɔ kunbɛn an yɛrɛ tugula an karamɔgɔ kɔ délégation na ni ka na Burukinakaw nisɔndiya bi an bɛ maa minnu ka dɛmɛ kɔnɔna na bi maa tɛ maa fɔ maa yɛrɛ ye an ka micro di u yɛrɛ ma u k'u yɛrɛ fɔ aw ye Burukina kɔnɔ yan Bobo Julaso kɔnɔ yan u bɛ ko min kunna yan ani u bɛ fɛn min feere pour que aw ka se k'a dɔn n'aw ko Tunkan ka d'aw ye Tunkan kanubaw a y'aw jija maa minnu bɛ Tunkan dɛmɛ u ka baara la a kana sanni kɛ u kun k'u ka jago ja u bolo a bɛ sanni min kɛ u kun o de bɛ kɛ sababu ye fana k'anw ka baara tɔ ja an bolo badenw an bɛ kuma segin an karamɔgɔ ma n'o de ye Jalo ye a bɛ fɛn minnu ni fɛn minnu feere Sangare bɛ fɛn a bɛɛ ye kelen sa o Jalo Sangare Sidibe nin bɛɛ tɛ fila ye ayiwa Sangare a bɛ fɛn minnu ni fɛn minnu feere a bɛ o fɔ aw ye sisan Bobo Julaso ya ni aw y'a ye a yɛrɛ b'a dɔn ni ye Ansardini ye ti fɛnkolo feere Ansardini bɛ layidu min ta Ala ɲɛkɔrɔ n'o de u ti janfa kɛ u ti namara kɛ u senkɔrɔ u t'a kɛ u bolo kɔrɔ o tuma na namara foyi tɛ Jamiyatul Ansardini ka feere la balenw n bɛ kuma Tenku Sangare la dakuruɲɛ fila min b'a a yɔrɔ k'a ɲɛsin aw ma a ye jɔ an k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ Sangare salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatulah ne tɔgɔ ye Yusuf Sangare an ka société tɔgɔ ye Faso Technique Diesel bon an ka filiale dɔ de an b'a bitigi dara n'o ye Danaya pièces détachées an bɛ mobili pièces feere an bɛ mobili yɛrɛ feere bon an bɛ pneu long marche kɛ ani tulu mobili tulu modèle bɛɛ an bɛ na n'a ye a boîte ta pont moteur yɛrɛ ta ani motow ka tulu plus précisément Jakarta ninnu an bɛ na n'olu tulu ye an ka tulu tɔgɔ de ye HTHP huile tropicalisée haute performance anw de bɛ na n'a ye jamana in kɔnɔ yan nɔ an bɛ na ni mobili pièces fana ye an yɛrɛ ka baara yɛrɛ tun ye pompe dilan de an mobilibaw pompe fana dilan voilà. ayiwa n balimaw an mɛnna ka a bɔra ka mɛnni kɛ an karamɔgɔ da n'o de ye Sangare a bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ aw ye u bɛ fɛn minnu feere a gɛrɛgɛrɛ sɔngɔ damatɛmɛjɛ la Burukina Bobo Julaso ya a bɛɛ lajɛlen bɔra k'a mɛn an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka suguw diya Ala ka laɲiniw sabati mais ɲininkali kelen bɛ yen n'an k'o tɛnku a la teliya la olu bɛ Bobo Julaso fan jumɛn fɛ di aw bɛ Bobo Julaso fan jumɛn fɛ. an bɛ Bobo secteur de la n'o ye Surukuki ye ka ɲɛsin Sokurusi terrain ma n'o ye Racine Club ka balontan yɔrɔ ye anw ɲɛsinnen don de ma face à face. ayiwa jala n ye ɲininkali min b'an bolo k'a tɛnku a la bi Burukinakaw n'o de ye Bobo Julasokaw ye Surukuki
comme ne t'a dɔn kinkalite mais n'i ko suruku ne yɛrɛ bɛ siran suruku ɲɛ mais ɲininkali min bɛ an bolo ɲininkali fɔlɔ o tɛ fɛn jumɛn yiri dɔ bɛ yen n'a y'a sɔrɔ a turulen t'i fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen nin ye jiri dɔ ye n'a y'a sɔrɔ jiri in turulen tɛ i fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a den dɔ bɛ sɔrɔ i fɛ yen o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan an karamɔgɔ Sherif Usumani Madani Hayidara Burkinakaw ye Burkina Ansardini ye so min jɔ k'a d'a ma so dagamana in ne yɛrɛ donn'a kɔnɔ n tɛ fɛ ka bɔ a kɔnɔ so in ɲɛ kojugu fɛ karamɔgɔ ye so dayɛlɛ in kɛra san jumɛn na a nana so dayɛlɛ san jumɛn ɲininkali filanan o ye ɲininkali sabanan n'a laban o tɛ ɲininkali wɛrɛ nin ye duden dɔw ye k'u to du kɔnɔ bɛɛ bɛ wele tɔgɔ kelen na mais n'u bɔra kɛnɛma bɛɛ bɛ wele a damana tɔgɔ la nin de ɲininkali bɛ an bolo Bobo Julaso ya suruku in kɔnɔ n'a tigɛla min na maaw n'a lakale an ka tɛmɛ ni baara ye an tɛ ne ba an bɛ fa bɛɛ fɛ an Burkina an bɛ Burkina kɛrɛnkɛrɛnyana Bobo Julaso nin gɛlɛya ba in na ni ne ye 4000 d'e ma nisɔndiya b'i bila min a kɔni a bɛ diya n ye dɛ a bɛ diya n ye nin ye jiri dɔ ye n'a y'a sɔrɔ ni jiri in turulen t'i fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen jiri jumɛn t'a dɔn ala ka ala ka sɛ wɛrɛ jira an na ayiwa dɔw wɛrɛ bɛ yen tuguni bisimila aja i labɛnna a ce 4000 k'a d'i ma Fufalaki o nisɔndiya b'i bila min Alasa a tɛ tɔ to n na nin ye fɛn dɔ de ye a ye kunfinw kamana guwan a ye dɔnnibaw kamana guwan fɛn jumɛn wala n balimakɛ ne t'o dɔn e tɛ Sherif Usumani Madani Hayidara dɔn nin kɔni ye wari talen k'e da ni baraji Alce kɔri baasi t'i la ba 4 k'a d'i ma Fufalaki a nisɔndiya b'i bila min n tɛ dan sɔrɔ o la bilen i tɛ dan sɔrɔ o la nin ye duden dɔw de n'u bɛɛ bɛ du kɔnɔ u bɛɛ bɛ wele tɔgɔ kelen na nka n'u bɔra kɛnɛma u bɛɛ bɛ wele u damana tɔgɔ la o duden jumɛn o ye Sherifu le Sherifu ayiwa ala k'an to Sherifu lahɔrɔma na ni baraji ha nin kɔni wari talen k'e da ni baraji wala an tɛ somɔgɔw aja somɔgɔw bɛ di u bɛɛ ka kɛnɛ an bɛ fa jumɛn fɛ yan wala an Burkina an bɛ Burkina an tugula karamɔgɔ kɔ délégation na ka na aw nisɔndiya jalaw ya wala kojugu nin ye jiri dɔ ye n'a y'a sɔrɔ ni jiri in turulen t'i fɛ a den bɛ sɔrɔ i fɛ yen o ye jiri jumɛn wala o ye Sherifu ye Sherifu ni Sherifu ko in tɛ ja sa dɛ nin kɔni ye ba 4 talen k'e da ni baraji bisimila aja salamu alaikum salam kɔri baasi t'i la baasi t'i na nin gɛlɛya ba in na 4000 sɔrɔli Burkina yɔrɔ kɔni ka di ye a ka di n ye kojugu nin ye jiri dɔ ye n'a turulen t'i fɛ i bɛ taa sɔrɔ a den b'i fɛ o jiri jumɛn aja salamu alaikum waaleykum salam rahmatulah yɛrɛ baasi kɔni t'e la baasi foyi tɛ yen an bɛ fa bɛɛ fɛ yan an bɛ karamɔgɔ ka so le Bani an bɛ Bani de ka so ni aw yɛrɛw b'a fɔ a ma ko Belleville o tɛ Bobo Julaso kɔnɔna na a diyala n ye kojugu aja nin ye jiri dɔ ye nin ye nin sɔrɔ a fɔ e bɛna ne ka ni ba 4 minɛ na bon wari ka di ne ye cogo min na ne bɛ ni ba 4 nin fɛ dɛ nin ye jiri dɔ ye n'a turulen t'i fɛ i bɛ taa sɔrɔ a den b'i fɛ o jiri jumɛn ne kɔni ka min ye komi ne bɛ Bani kɔ o ye den den kelen kelen ala kun ka di ne ka ba 4 den ma nka ala m'a latigɛ ala ka sɛ wɛrɛ jira da merci b'an cɛ baasi t'i la an b'ala sama an bɛ fa bɛɛ fɛ nin y'an ye Belleville la secteur 29 karamɔgɔ Hayidara ka so ni o cogolen bɛ Burkina kɔnɔ an bɛ an dɛmɛbaa fɔ kosɛbɛ société faso technique Josel ale de an dɛmɛ nin baara in na ni bɛɛ b'a dɔn Isu Sangare a filɛ nin Surukubugu la a ka ADG Umar Kampu n'u de an dɛmɛ nin baara in na pour que ka Burkinakaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ni cogoya ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ fɛn minnu feere o de ye camion minɛnw ni pièces ni fo ka taa se tuluw ma fo ka taa se fɛn caman ma hali u bɛ voiture bɛɛ feere ala ka sugu ja ala ka garisigɛw foni karamɔgɔ nin ye duden dɔw ye ni u bɛɛ dafalen bɛ du kɔnɔ bɛɛ b'i wele tɔgɔ kelen na nka n'u bɔra kɛnɛma bɛɛ b'i wele a damana tɔgɔ la o ye duden jumɛn ye o ye duden ɲumanw de ye o ye duden ɲuman de ye duden ɲumanw ala a bɛ ka kan sumaya nin bɛɛ ye wariko ye ala ka sɛ wɛrɛ jira da ayiwa i ti fɔ n ko a ni ce a ni ce wa yɔrɔ jumɛn o tun bɛ tubabu de yan n ye Senuko kɛlen
k'ale sɛnɛfɔ kɛ de an bɛ fa bɛɛ fɛ an bɛ Burkina ka province Burkina ka commune kɔnɔ Bobo Dioulasso. wari ka di ya wari ka di nin ye duden dɔw ye n'u dafalen don du kɔnɔ bɛɛ b'i wele tɔgɔ kelen na nka n'u bɔra kɛnɛma bɛɛ b'i wele a damana tɔgɔ la duden jumɛn o ye duden min ye silamɛya kanu ka Ala kanu mɔgɔ barikama fa barikama ba barikama a tiɲɛ na wari ka di de fo a ye kuma sɛbɛkɔrɔ dilan nin kɔni ye ba naani talen k'i da Ala ka cɛ wɛrɛ jira da Idi Baraji ha merci suri fila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an kun y'a fɔ aw ye nin kun ye an ye Burkina tournée na an karamɔgɔ Sherif Usmani Madani Hayidara ale nɔfɛ taama na ka na Burkina yan kɛrɛnkɛrɛnyana Bobo Dioulasso kɛrɛnkɛrɛnyana Jamiyatul Ansar Dine ye so dagamana min jɔ ka d'a ma quartier la quartier min tɔgɔ ko Belleville an bɛ Jamiyatul Ansar Dine u ye wele bila an karamɔgɔ ma an karamɔgɔ ye wele jaabi an yiriw tugula an karamɔgɔ kɔ ka na Burkina ka bɛɛ lajɛlen nisɔndiya nka maa min ye an dɛmɛ nin baaraba in na o de ye société Faso Technique Josel kɛrɛnkɛrɛnyana n'o de ye Isuf Sangare ale de an dɛmɛ nin baara in na ale bɛ kamiyɔnbaw fo ka taa se voiture misɛnninw a bɛ bɔ n'a ye fo Faransi direct ka na feere Bobo Dioulasso kɛrɛnkɛrɛnyana a dagalen don Surukubugu la a bɛ pièces feere a bɛ kamiyɔnba minɛnw feere a bɛ tulu feere a bɛ fɛn caman feere Yusuf Sangare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka suguw diya Ala ka garisigɛw foni n'i ma ale sɔrɔ yen a ka argent bɛ yen n'o de Umar Kampu ale fana bɛ a dagalen don yen waati bɛɛ lajɛlen n'i ma Yusuf Sangare sɔrɔ i b'a ka argent sɔrɔ yen balimaw ninnu de an dɛmɛ nin baara in na an bɛ foli di Burkina ka bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnyana Surukubugukaw an bɛ an ka ɲɛmaaba fo n'o de Jamiyatul Ansar Dine ɲɛmaaba président ba n'o de Surakata Salamata a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sabula u y'an bonya k'an ladon ni maa y'i bonya a ka kan k'a ka bonya segin a ma an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka san caman jira an na n'an bɛ na Burkina tuguni Ala k'o fana jira an ni aw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ na n badenw ɲininkali damadɔni de tun bɛ an bolo a ɲininkali kelen o kelen an kun y'a kɛ ba naani mais Bamakɔ 5000 o bɛ d'i ma mais ya Burkina yan Ala ni an dɛmɛbaaw barika la an y'a kɛ 4000 bi maa si ma ɲininkali in jaabi